an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazarasa kalo 8 utu kalo dɔ bi y'o tile 31 ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o domama kɔnɔ ye an balɔrɔ k'a fɔ bi y'o tile 3 ye jate la san kalo 2 don ijira san 1444 san do dugo de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaw olu bɛ wulikɛjɔ bala n'i y'a sɔrɔ laroliba ye jamana bɛ se ka bila basigi minɛ kɔnɔ na cogo min na jumadɔ ta kɔfɛ karido kana ntɛnɛ fɛ u ye wulikɛjɔba kɛ T-Site marabolo kɔnɔ na ka dankari kojugukɛlaw la ma 50 bɔɲango o ko kɛra cogo jɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na kodɔwarikaw ka sɔrɔsi 49 min n'i y'a sɔrɔ minɛnen bɛ an ka jamana kɔnɔ na kumaw cayalen bɛ josera tigilamaw wulila ni ka t'u ɲɛ da u kan ka fara fatɔden dɔ b'u hakili la de kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni paba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ min y'an ka jamana lakanabaw ye kabini i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔ fana tɛmɛnen na an ka jamana lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnen na olu ka i ka dɔn k'a fɔ ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye chef d'état-major ale ka munumunu zaliw kɔnɔna na ka taa ɲɛ da kɛlɛkɛcɛw kan k'u timinanja k'a f'u ye k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ balalen ka hali bi basigi min bɛ yen ni fasodenw b'o nɔfɛ ka se k'o lasabati jamana kɔnɔ ani o kɔfɛ u yɛrɛ ka sɔrɔsiya a tɛ se ka matarafa ni fɛn o fɛn tɛ u ka tɛmɛ o sira fɛ bunahadamadenw ka jɔsɛriya u k'u hakili t'o la u ka fɛɛrɛ balalen tigɛ finitigɛ yɛrɛ tɛ taa ni laadaw minnu tɛ ko jamana lakanabaw fan bɛɛ lajɛlen fa sera yɔrɔ yɔrɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ général de division Umaru Jara sera yɔrɔ yɔrɔ a da sera o kumaw ma a y'a yir'u la k'a fɔ Mali mago bɛ fɛn min na bi o ye keleya de ye wa o tɛ se sabati n'i y'a sɔrɔ cɛfini taba n'olu ma wulikajɔ kɛ ka se ka tilennenya k'o bila sabati minɛ kɔnɔna na o sen fɛ Segu ta o marabolo kɛ ka taa se Moti marabolo ma kunnafoniw carila ye ka yɛrɛ ka fɔ an ka jamana lakanabaw ye wulikajɔ kɛ maa 80 bɔɲango waleyajugu kɛbaaw la ka dankari olu la n'i y'a sɔrɔ o kumaw fɔra ni bɛɛ lajɛlen tun b'a la ka nisɔndiya n'o ye o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ karido ka na i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛndo la an ka jamana lakanabaw ye wulikajɔ kɛ ko kura k'u kunda min ye T-Site o yɔrɔw kan o sen fɛ a yirala k'a fɔ k'u ye dankari maa 50 bɔɲango de la min ye kojugukɛlaw ye o maa 50 la ko muso 2 kun b'a la wa o muso 2 yɛrɛ an b'a la k'a fɔ u yera ka marifa ni mugujugu yɛrɛ k'o t'u ka bolo kan i n'a fɔ finitigilakaw ka ɲɛmaa tun y'a yir'u la cogo min na n'o de ye k'a fɔ k'u jantu yɛrɛ la ko maa ninnu bɛ kɛ kɛlɛkɛ bolow ka se k'olu taabolow falen o dɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ musolakaw ka se k'olu labɛn ni mugujugu ye ka se ka taa gɛlɛ ta ka ɲɛ sumaw ma u bɛ k'o hakilila minnu sigi sen kan chef d'état-major ka taama na da sera nin kuma min ma o taama kelen yɛrɛ bɛ kuncɛ waati min na nin waleya ninnu dɔw tilala ka taa kɛ fɛn bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ an ka lakanabaw k'u ye wulikajɔ ka T-Site yɔrɔw la min ye kojugukɛlaw ye u ka daga caman de bɛ yen ni ka se k'olu ci ka tila ka wulikajɔ wɛrɛw kɛ hali bi ka se k'u nɔdon an b'a la ka fan bɛ domine ko bi wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ senna bi T-Site kɔnɔna na an ka sanakuru kura minnu bɛ yen bi na n'o ye avion kuraw ye k'u bɛ ka baara kɔni ka se k'a kɛ fasoden caman bɛ yen minnu bɛ k'u ka nisɔndiya yira ka sanga ni kunnafoniw ye maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin min bɛ senna ni nin tora senna an ka jamana basigi min ni fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bolo maana bɔ a nɔfɛ ko nin y'an don dɔ la o kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya o bɛ na sira o sira fɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ min ye kɔnɔwarikaw ka sɔrɔsi 49 min n'i y'a sɔrɔ n'olu minɛna an ka jamana kɔnɔna na olu minɛnen kumaw cayara sigafɔw kumaw fɔra o n'a tabalilen kɔnɔna na wulikajɔw kɔni bɛ senna hali bi fasoden dɔw olu b'u hakilila de sɔrɔsi 49 min minɛnen filɛ an ka fasoden dɔw hakilila an ka dɔw lamɛn ne hakilina kun ye fila y'a ko la mais ko bɛ ka tagalen ɲɛ cogoya min na n ye faamuyali min sɔrɔ ne sɔrɔ i wari yɛrɛ ka autorité de ka comportement na donc u ka comportement négatif y'a yɛrɛ ka u ye walejugu kɛ donc n'i ye walejugu kɛ o n'a delili kan de bɛ yen mais n'e ma delili kɛ f'e y'i yɛrɛ bila wariya golo kan a dun bɛ mɔgɔ minnu bolo u y'u minɛ u jo de kan donc i b'a dɔn i ye gɛlɛya de y'u bilali ko la donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ vraiment an b'an ka finitigilakaw kɔ an b'an ka autorités kɔ fara ka sɔrɔla 49 ye parce que u nana sira fɛ sira min tɛ sira jɛlenba ye bon n'i nana walijugu la alors que jamana
Mali dun ye dugu ye bi mun bɛ situation difficile la parce que kɛlɛ de b'an fɛ. Bon n'a fɔra e ni kɛlɛkɛminɛnw nana ani sɔrɔsiw minnu ka identité yɛrɛ dɔnnen tɛ. Donc a ka gɛlɛn ko jamana mɔgɔw b'a e fɛnɛ to yen e ka don ten étant donné que kɛlɛ de bɛ jamana kɔnɔ. Donc ça veut dire que o mana normalité kan. U nana sira min jɛlen tɛ. Donc ni Mali autorité ou traité de mercenaires c'est normal. Si an dalen don an ka justice la. Ni kɔni hakilina la n'a ma ɲa ko u minɛna an kan ka an ka faamaw de to yen nɔ k'u ka baaraw kɛ ni sariya y'a yira k'a fɔ k'u kan ka labila donc u ka labila u ka taga u ka jamana na u kɔni u kana sigi yan nɔ u kana to yan nɔ parce que plus u bɛ to yan nɔ u bɛ se ka tiɲɛni wɛrɛ kɛ donc u nana ka na ko min na u bɛ se ka u kun ɲɛnabɔ n'u a ma ɲa u bɛ labila kɔni an k'u bila ka taga u ka jamana na directement o de ni hakilina tɛ an ka n'u mara an fɛ yan. Ne yɛrɛ kɔni hakilila u kana bila yɛrɛ quoi parce que n'u bilala ni mɔgɔ 49 u bɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛ fara nin kan ka na parce que u nana mun kama u minɛna mun kama ne yɛrɛ kɔni ka hakilina la u man ka bila yɛrɛ. Ne bolo ko in kan ka lajɛ ji jɛman in jɔlen na parce que jamana fila bɛɛ balimaw de donc u k'a lajɛ u ka ko in dilan u k'a to autorités yɛrɛ damaw ka ko in dilan u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kɛlɛya kɔnɔna na o de kɔni ye ne hakilina ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye fɔtɔye dɔw kan ye maa ninnu yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ e ma 49 ye u bɛ minɛ cogo jumɛn de la bunadamadenya jo sariya o lafataba o kulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ na o ɲɛma dɔ ye Agi Bɔrɛ ale taara ɲɛda kɛnɛ kan maa ninnu bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. An balima ivoirien sirasiw 49 minnu minɛna Mali kɔnɔ donc an kun ye laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kan an yamaruya an ka taa an ɲɛ daw kan komi sariya min y'an bila sen kan o b'o de ɲini an fɛ k'a fɔ ni adamaden o adamaden ni i bɛ Mali dugukolo kan donc i ka hakɛw an kan ka kɔlɔsi siya woloma ko t'o la k'a fɔ tubabu ni farafin n'ala y'a kɛ dɔrɔn k'e bɛ Mali dugukolo kan a ka kan Mali État ka hakili to i ka hakɛw la donc an y'o de ɲɛfɔ faamaw ye ala y'a kɛ u ye faamuyali sɔrɔ donc u y'an yamaruya an ka t'u lajɛ donc an bɛ foli kɛ u ye o faamuyali ko ɲuman in na. An taar'u lajɛ an y'an ɲɛ da u kan ni faamaw ka yamaruya ye dumuni ko ta fan fɛ basi fosi t'u la u yɛrɛ ka fɔ la mais yɔrɔ dɔw bɛ yen majɛ dɔɔni b'olu la i n'a fɔ u tɛ kunnafoniw sɔrɔ i n'a fɔ u somɔgɔw tɛ se k'u ye i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw ka u lajɛ banamisɛnnin bɛ minnu na pour que ka se ka furakɛli nɔgɔya olu ye ani an balimamuso dɔw fana b'u cɛ la a yɛrɛ bɛ musow ka kow cogoya dɔn donc olu ka bɛsɛya siraw fɛ an ye sɛbɛn kɛ pour que k'o ci faamaw ma u ka se k'olu latilen parce que an ka visite ni a kun de y'o ye n'an ye fɛn min ye k'o ye majɛ ye donc an bɛ kunnafoni di faamaw ma o bɛ se ka latilen cogo min u b'o latilen ten an b'a fɔ ko adamaden hakɛ ko a bɛ bɛɛ kun kan donc fo mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko siya woloma tɛ se ka kɛ adamaden hakɛ kɔlɔsili ko la ninnu minɛna an fɛ yan cogo min diɲɛ fan 14 fana fɛ i b'a sɔrɔ maliyɛn dɔw bɛ yen olu fana minɛnen don ka don kasow la a dɔw ye kaso juguw ye donc u ka hakɛw bɛ buruja an yɛrɛ danaya kama an taara jamana dɔw la ka taa maliyɛn dɔw lajɛ minnu bɛ kaso la minnu bɛ degun na k'a fɔ a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ ka ca ala fɛ n'i ye tɔw ka hakɛ bato i yɛrɛ ka hakɛ bɛ bato donc an bɛ foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye faamuyali min sɔrɔ nin ko in na ka an to yen an k'an ka baara kɛ a ɲɛma sariya b'a fɔ cogo min o de kama fana accréditation statut a dira Mali commission nationale des droits de l'homme ma degun t'a la k'a sɔrɔ ngarama daw la k'a sɔrɔ u ma bagabaga minnu b'a fɔ ka tiɲɛ k'a fɔ ko tubabu la hakili don u kana olu lamɛn n'a y'i ka mɔgɔ sɔrɔ don min o de la i b'a nafa dɔn. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Agi Bɔrɛ nin tun y'ale kan ye ka min fara nin bɛɛ lajɛlen kan hali bi an ka sabali an ka jisuma k'an koli ji la tiɲɛ don fɛn dɔ ye yɔrɔ jalaki ye a t'a ka wɛrɛ cɛ kun bɔ an ka fɛɛrɛ balele kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ se ka bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye ka wele bila min y'an ka maa ɲɛmaw ma fɛn fɛn ye basigi lafiya ye sigafɔ o min bɛ ka laɲini yarabiya la k'an don da fɛ nin ko in a ka se ka kɛ fɛn ye fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ lafiya ne ka se k'o sabati ka ɲɛ san ka jamana ma ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ walanta kumaw cayalen bɛ n'o y'i ka dɔn k'a fɔ ɲinɛ kalanta ye lakɔlidenw kalan tali kalo tile 16 kuma de bɛ maaw da o min bɛ kɛ fɔ nka karamɔgɔlakaw ka lafasali tɔn dɔw y'a yɛrɛ ka folu tɛ nin kalama olu yɛrɛ barala k'a ye ten yalama a bɛ se ka kɛ cogo di ka kɔɲɔ kɛ kɔɲɔmuso kɔfɛ k'o ye dabalibanko de ye Mustapha Jite ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An sema don dati tali ko la an ti a kalama anw fana y'a mɛn bɔlɔlɔsiraw de sanfɛ radio privé dɔw la ministre ka secrétaire général n'o ye Kinani ye o ko ko kalantaw bɛ daminɛ septembre kalo tile 16 anw kamana gana
très honnêtement, parce que Kalanti c'est qu'à taper une condition qu'on a le 16. Est-ce que le 16, c'est gal qui est au canin, comment il faut, ayi, hakilna do franyonka. Nous y les 16 garantie balé bolo ka fo saraw bi se ka ke pour que école de massa ou ka se ka gafé mimé que dit école d'oma ou ka se ko sans le 16 avant le 16 parce que Nico le 16 il faudrait que ça ka ke les 10 les 11 les 12 est-ce qu'on garantie balé bolo? Non, je ne pense pas. Flana ami samia de konana sambi kanale école so état ale bodoma nyina engrais ko era nana tardivement todi école karam ko chamambi tugu dawla ani brusu konana ubi sana de vacances konnana nego kuluka bladron le 16 kana ande la mina rentrer amena kosobe avec 100 ans duru samuga nyona bo rentrer avec mois d'octobre de konnana avec mois d'octobre de konnana mo de lola mais kana au kari kabwe peut-être a raison beaucoup mais on t'a don kana bla le 16 septembre là anta kalama ama réunion ke nu ye ante foi kalama angoni ye minke ambe anyu ka nyogonye laba o ye examen ou damena kumani u yan wele anu sigra ka kuma examen ko kan anga participation kan anyo ke o nyana u ye lettre sama angoni ma chef de cabinet ku ye saba ma kan féliciter je crois ka ke to fana mais en hakilla u bina wele angana bilan de tirer année scolaire kera to mina salonda ani nyinanta amba préparer ka a labɛn togoya jumɛn na a bɛ ɲɛ togo min na min digira ne la kosɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ŋunuŋunukanw cayara kosɛbɛ a bɛ semaine 3 semaine 2 bɔ k'a fɔ rentrée le 16 ye rentrée le 3 ye gafe dɔw bɔra le 3 do octobre gafe wɛrɛw bɔra le 16 do olu y'o kɔnɔ fo ka na se ne ma ka sɔrɔ k'a fɔ ko rentrée le 16 ye o tɛ se ka kɛ parce que mɔgɔw delila min na moi docteur u bɛ k'u fɛnkɛ mali kura c'est vrai c'est une réalité mais attention école yi secteur sensible de très très sensible surtout bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ école ko la syndicat bɛɛ lajɛlen i bɛ taa sɔrɔ doléance bi ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ an kun y'olu to ye CEDEAO ka sanction de kama sanction wulila sa dɛ ni sanction wulila kana fɔ k'an ka kalan ka don ta an tɛ don ta ka sɔrɔ an ma bɛn fɛn dɔw kan an ma fɛn dɔw fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o tɛ kɛ donc n bɛ min ɲini u fɛ u k'u ka date u k'a lajɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn de o olu yɛrɛ b'a dɔn a tɛ se ka kɛ wa a yɛrɛ b'a dɔn a b'a dɔn a tɛ se ka kɛ kalanta tɛ se ka kɛ le 16 c'est pas possible o Mali u delila ka tenter san dɔ la hakili b'a la mɛnna mais u labanna ka na fɔ non u kun bɛ ka kɛ k'a bɛn ka don 22 septembre de kama pour que ekɔlidenw ka se ka 22 septembre participer école de don Mali de don an bɛɛ bɛ yan koyi alors la o san kelen a ma tɛmɛ o kan école donna je crois le 15 septembre 22 kɛra le 22 mais entre le 22 fo ka taa bila mois d'octobre la kalan ma kɛ an y'o ye donc et puis a ma hali a impact ma ye yɛrɛ en réalité sisan an bɛ contexte min na waatiw ka gɛlɛn kosɛbɛ denbaw parents d'élèves bɛ maɲumatɔ a ko min na fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn mɔgɔ ma bɔ o kɔnɔna na a bɛ n'aw jɔ ko le 16 a fo n'u ye sara kɛ le 10 kɛ fo n'u ye sara kɛ le 10. An balodan ka fɔ ni tun ye Mustapha Jite ni tun ye Ale Kaɲe ye an bɛ fɛn min fɔ fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya ye ala k'o sabata k'o kɔnɔna ka min fɔrɔ bala yɛlɛ kan ministre kɛla ka yɛrɛ ka fɔ ni ala sɔnna ma min ye ka dɔ ka fɔ la yɛrɛba dɔ bɛna kɛ sini alamisa yɛrɛ bɛn ma kɛ fɛn min kan ni kalan na ta waati min na a bɛna bolodaw la an bɛ dugawu kɛ dati min bɛ fɔ o kɔnɛ na o ka sɔrɔ bala yɛlɛ labɛnnen bɛ kalan na ni ka se ka yakubaya n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ dugutigilakaw jamana ɲɛmaw ye hakilila ta ka dɔ fara dugutigilakaw u ka fanga kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dugutigi fɛn bɛɛ de bɛ daminɛ ale la nka an dɔw yɛrɛ jate k'o sɔrɔ kɛ fɔlɔ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa bulon de kɔnɔ ani dugutigilakaw y'a bila yɔrɔ min na a ka ca n'ala fɛ a tɛ tɛmɛ o kan nka bi bɛɛ ko ne kɛra fama ye bɛɛ ko ne bolo ka jan bɛɛ ko ŋa maa dɔ bɛ ɲɛfɛ dugutigilakaw yɛrɛ olu tɛ jate balan fɛ bilen jamana ɲɛmaw ye wulikajɔ ta ni k'o hakilila ye ka sega minɛnkɔrɔ kɔnɛ na o min kɛra ka drapeau d'u ma k'a f'u ye k'u jɔyɔrɔ de ka bon ko bi daminɛ olu de la o min kɛra dugutigilaka dɔw b'u ka nisɔndiya yira sen fɛ o la dugutigi dɔ ye min ye Sayidu Sangare n'i y'a sɔrɔ ale ye communiste coordinateur ye ka fara dugutigi wɛrɛ kan an k'u lamɛn. ɲɛtaga ni jɔsen b'a la o ye ɲɛtaga min b'a daminɛ dugu ma ka yɛlɛ sisan kɔni an b'a faamu k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi u ka laɲini ye fanga ye a ka segin so tiɲɛ yɛrɛ la fanga ka segin fangatigiw ma fanga ka daminɛ fangatigiw la n'i y'a jateminɛ a fɔ ko dugutigi ye administration ka jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye dugu ma ko dugutigi kan ka hakili to waleyaw la waleya minnu tɛ sariya kɔn ko ni kasara nana dugu kɔnɔ dugutigi kan ka kunnafoni lase sanfɛmɔgɔw ma ne b'a jate k'a fɔ ni kɔni ye dugutigi ka baara ni y'a sɛmɛntiyalen de ye dugutigiya yɛrɛ ye danbe de ye fɔlɔ dugutigiya ye hɔrɔnya ye n'i bɛ nin kɔnɔ i n'a ka kan jɔnjɔn minnu dilen filɛ nin ye ko dugutigiw ka don kan na o ni tɔw danfara ɲɔgɔn na drapeau dira an ma ko k'a siri an ka daw la
ka daw ni da tɔw bɔ ɲɔgɔn ma ka tila tuguni ka papiye di min b'a yira k'a fɔ nin ye dugutigiya papiye o fɛn saba n'a bɛɛ dira maa min ma e kan ka dɔn k'a fɔ doni wɛrɛ dar'i kun doni min b'i kun ka kɔrɔ dɔ farala doni in kan o ye dugutigi kelen o kelen ka daminɛ dugubaw kɔnɔ ka taa fɔ togodaw la a kɛlen sisan a ye camanba yɛrɛ de fara an ka taabolo kan puisque bɛɛ b'a fɔ dugutigiw fana kɛra faama ye donc o kɔrɔ k'an kun tɛ faama ye n bɛ foli kɛ transition mɔgɔw. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye dugutigilakaw ka nisɔndiya ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ yɛrɛla ko in senfɛ an bɛ dugawu kɛ nin na ɲɔgɔnɛ u y'a fɔ cogo min na ne nin cayara a dɔ bɛ dɔ la mara segiliso kuma min b'an da a bɛ bila a minɛ kɔnɔ ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye jɛnɛ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min wele ko Manta o dugu in kɔni ko ji kɔni kɛra sababu ye sɔni k'a wuli ka bɔ yen yɛrɛ k'o sɔrɔ ka baraji a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ u kun datugura waati dɔ la u kɔni kɔlɔlɔ yɛlɛla dugu in yɛrɛ kɔnɔ na maaw kamana gannen bɛ u ka sifinnakaw ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Lamini Samasɛgula ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan an ka yɛrɛ lamɛn. Tɔgɔ ye Lamini Samasɛgula b'u wele ko Bɛnkɛ ne ye an ka dugu jeunesse ɲɛmɔgɔ ye Manta ale bɛ Jɛnɛ mara fɛ an ka commune tɔgɔ ye Ɲasanari. Ko mun gɛlɛya bɛ aw ka a ka dugu kɔnɔ. Baji de fara ka walankata ka yɛrɛ an ka dugu kɔnɔ k'an ka mɔgɔw dɔw bɔ kɛnɛma na dɔw siron tayana an bɛ ma ka tɔ fɔra an ma filɛbaa sɔrɔ an yɛrɛ fɔlɔ o dugu de b'an kan bi ekɔliso yɛrɛ ni dɔw taara dugu na o ekɔliso fana ji yɛlɛ n'o fana kan an ka dugu kɔnɔ bi kɔni dugu kilan kelen kɔni bɛɛ wuli hali sisan mɔgɔw bɛ minɛ cɛ ka bɔra ka taa tintin yɔrɔ dɔw yaala ka taa ala bɛ n'u sera ka kun yɔrɔ sɔrɔ o kibaruya de b'an kan an kɔni ma filɛbaa sɔrɔ an yɛrɛ la ou bien an ka jamanadenya bi kɔfɛ wa ou bien cogo jumɛn na an b'a ɲɛdɔn. Ji kasara ji sugu jumɛn don. Baji de don. Komi samiya daminɛ na o tun ye Jɛnɛ barasi datugu kɔlɔlɔ ni yɛrɛ ne y'a jateminɛ a jubaju yɛrɛ parce que barasi datugura ji nana fa fo ka mɛn donc ji commencera ka don mɔgɔw ka sumanw kɔrɔ u taara tulo bɔ o ye daw yɛlɛ min kɔfɛ o la a ma mɛn tugun ji tilara ka wuli ni fanga ye tugun kɔlɔlɔ in kɔni sababu bɔra o barasi mɔgɔw yɔrɔ la k'a sɔrɔ barasi yɛrɛ ni sigi don min tile ma an ye ɲininkali yɛrɛ fɛ mun na ko n'a sɔrɔ an ka dugu bɛ wuli an ka se k'a dɔn n'a tɛ wuli yɛrɛ an ka se k'a dɔn u y'a jira na k'an ka sigi k'an ka dugu tɛ wuli bon ɲinɛ min kɛra barasi yɛrɛ n'u y'a datugu dɔɔnin dɔrɔn anw y'a ye an ka dugu fankelen kɔnɔ bɛɛ wulila ka ban. A kɛlen fama minnu bɛ yen yalima olu b'a kalama wa. Faamaw b'a kalama an bɔra an ka maire yɛrɛ wele n'o ye Didu Tangara ye Kege an y'a wele k'a ɲɛfɔ an ye an ka jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛ Jɛnɛ o k'a ye kunnafoniw se a fiyɔrɔ nka hali bi an ka mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ minnu bɛna an bɛ lahala min na ka se k'a dɔn an m'o mɔgɔ si ye faamu na fɔlɔ. Kana ma cɛnni ba kɛ dɛ. A ye tiɲɛni kɛ dɛ so commencera ka ben mɔgɔw bɛɛ y'a ɲini ka bɔ so yɔrɔ fɛn kɔni sisan kɔni dɔw y'a daminɛ ka bugu de kuru hali ni ko fantan yɛrɛ a ka bugu kuru ni waati la a ka mana bira kan o mana sɔngɔ tɛ dɔ bolo. Da b'an ɲɛ bi n ko sunɔgɔ t'an ɲɛ ka sababu kɛ ji fara ka wala ka taga yɛlɛ denw bɛ yan bi san 40 ji yɔrɔ dɔ bɛ yen o ma deli k'a ɲɔgɔn ye. Maa kɔni n'i ma to a la. Maa si n'i ma to a la fɔlɔ n ka kuma laban ye min ye ne kɔni bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛ u k'an lajɛ degun min b'an kan u k'a lajɛ parce que a fɔra barasi bɛna sigi financement dira dɔw ka duguw ma pour que u ka se ka wuli ka sigi ka yɛlɛma kɛ anw ye ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ an bɛ wuli hali ni financement ma di an ma n'a y'a sɔrɔ an bɛ wuli ni min sera ka min ye epro la i b'o kɛ mais anw y'o ɲininkali kɛ an ma jaabi sɔrɔ la bon bi dun degun y'an sɔrɔ o kɔni bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn u k'an lajɛ Manta an bɛ ka wele kɛ ka bɔ Manta Jɛnɛ mara la an ka commune tɔgɔ ye Ɲasanari. An balɔrɔ k'a fɔ min tun ye Lamini a y'a fɔ cogo min na an bɛ wele bila ka ɲɛ sanga maa ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnna jamana marabaaw ka wulikajɔ kɛ joona joona ka se ka kolobagɛn ta ni ka ɲɛ suma n'o tɛ u bɛ degun minɛ kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ yarabiyala degun min filɛ n'a nana ala ka ta fanga di an ma n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ min ye biro sigi dɔ n'i y'a sɔrɔ o bɔra ka kɛ o biro sigiw kɔfɛ ɲɛmaya so ka se ka ɲɛmaya kura n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ conseil des maliens des chargeurs olu ma o ɲɛma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o sigira o lajɛrɛ o jama ka fo kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ jago ɲɛmaaba yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Yusufu Bacili ale tun bɛ kɛnɛ k'a ye kuma min fɔ o filɛ. Comme on a constaté conseil in na depuis le 9 janvier tɛmɛnen CEDEAO ni UEMOA nana embargo kɛ an ka jamana ma yan malgré an bɛ kɔnɔna de la an ka minɛn fɛn fɛn bɛ bɔ an bɛ tɛmɛ dɔ de fɛ ka don an ka minɛn fɛn fɛn bɛ bɔ an bɛ tɛmɛ dɔ de fɛ ka bɔ kɔfɛ an bɛ se ka kɛ fɛnw gɛlɛyara mais foyi ma manqué Mali la yan o cɛsiri a fanba ye secteur privé hali ni État ye effort kɛ ka yafa a ka salen dɔ kɛ mais privé fana effort ba dɔ kɛ ka yafa u ka salen dɔ kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ minɛn foyi kana gɛlɛya Mali la et n bɛ nin fɔ parce que mɔgɔ caman bɛ taa telew la u bɛ débat kɛ certaines vies yɛrɛ mun bɛ yen u bɛ profiter k'a fɔ bi u b'a caman turu ta k'a da commerçant kun ou k'a da État kun ani embargo tɛ ɲɔgɔn sira la diɲɛ gɛlɛya de nana répéter diɲɛ bɛɛ ma an y'an ta sɔrɔ a la o bɛɛ la foyi ma manqué Mali la yan nɔ grâce au dynamisme du secteur privé malien i n'a fɔ chargeur i n'a fɔ chambre de commerce i n'a fɔ CMTR CMC donc structure bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa État ye jɔyɔrɔ fa mais u y'u jɔyɔrɔ fa ni ye exemple dɔ d'aw ma privé nana fɔ région dɔ kɛra ministère des finances la k'a fɔ ko olu ka tɔnɔ 100 o 180 bɛ jɛ a kɔ État jɛra ka duru a kɔ 50% privé jɛra ka duru a kɔ 80% k'a fɔ ko pour que jamanadenw a nɔgɔya ka se ka k'a la. An balɔrɔ k'a fɔ Yusufu Bacili kɔfɛ
min yɛrɛ kɛra kulu ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ ye Kisuma Baba Sila ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Anw ye fanga yɛrɛ membre consulaire ye o maa 200 ni maa 60 ni kɔ ye ka na bureau bɔ o kɔnɔna na o bɛ danaya kɔnɔna de ye olu de jɛra k'u ka place ninnu kalifa ma parce que an ka économie 90% ou 99% o bɛ maliyɛnw de bolo mais jamana wɛrɛw ta a 70% bɛ étrangers de bolo donc n'anw ta in tora an bolo n'olu bolo don an bolo hakilila baara in bɛ nɔgɔya an bɛ se ka taa ɲɛ kosɛbɛ parce que opérative bɛɛ lajɛlen jɛra ni nin bureau c'est un bureau consensus an bɛɛ de jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni jamana n'a bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛn fɛn ɲini ala b'aw dɛmɛ o la an nakun ye ka taaɲɛ de ɲini ka se ka jamana in bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ na ala sɔnna fana an bɛna seko damayira kɛ a ka se ka taa ɲɛ an kɔni bɛ min ɲini minisiri b'a k'i bolo don an fɛ baara in ka se ka ɲɛ. An baloden k'a fɔ ni tun ye ɲɛma kura kan ɲɛ fɔra cogo min na yarabi ala baara min kalifalen b'u ma ala ka ta fanga d'u ma jamana in ka bila basi lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ bi an ka baarakɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnena forobacakɛbaw ka se k'olu timinanja ka se k'u ɲɛna tɔmɔ u bɛ baara minnu na ka se k'o kɛ baara ye baara min n'a bɛ kɛ yakuba ye ka se ka u fari fɔni u bɛ kɛ kɛra dɔ jɔnjɔn dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnena ka se ka d'u ma o baara min n'i y'a sɔrɔ u bɛ bɔ ka kɛ baara in yɛrɛ nafa jumɛn de b'a la Badara Alu Keyita ale b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. N'a fɔra ko k'an ka administration publique a fonctionnaire ɲuman k'u sankɔrɔta ne fɛ o ye koba y'an bolo an bɛɛ kan k'an tɛgɛ don min kɔrɔ parce que bi an ka sɛgɛnba a fanba bɔra o problème de la donc vraiment ne fɛ ni projet bɛɛ kan ka se ka seko kɛ a comptabilité la dɔrɔn ka projet tɛ dɛ Mali bɛɛ ka projet de don parce que ni administration ɲɛna Mali bɛ ɲɛ an bɛɛ bɛ ɲɛ an bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ an dun b'o de ɲini na bi an bɛ yan fɛnɛ k'u jukɔrɔma tintin maintenant a économie minnu sɔrɔla olu ye ambassadeurs de ye parce que olu ye sira ɲuman ta bon déjà baara min bɛ boloda a projet daminɛna a san 7 le ɲinɛ donc mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna bɛ yen minnu kɛra a champion ye ka tɛmɛ olu bɛ yen olu ni structure bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'u bilasira u b'u dɛmɛ na bon c'est vrai que baara ma nɔgɔ u bɛ se ka sankɔrɔta cogoya min na parce que ni b'i ka dolo yira mɔgɔw la u t'a dɔn denmisɛnw bɛ bi t'a dɔn kan ka taa sira min fɛ mais n'u ɲɛ b'a la n'u b'a administration kɔnɔ u b'u ka baara kɛ ladiriya la u b'u ka baara kɛ fasoden ɲuman na faso kanu b'u la donc an b'o de ɲini na Mali la bi o jama caman sɔrɔla administration kɔnɔ dɔrɔn an b'a ye dɔrɔn faso bɛ lafiya donc u fɛnɛ kelen tɛ se o la an bɛ message lancer toujours an bɛɛ k'u jukɔrɔma tintin hali bi m'a ɲini an ka icône ninnu fɛ u k'u jija k'u bolo jigin parce que maintenant baara kɛra fila ye fɔlɔ kun dɔnnen tɛ sisan o dɔnnen don donc c'est comme ni mission bɛ kɛ mission fila de hali bi k'u jija n'u ma dɔ fara u bɛ min kɛra sisan o kana dɔ bɔ a la. An baloden k'a fɔ olu Badara ni tun y'ale ka yan fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ n'olu ma timinanja sɔrɔ olu k'a sɔrɔ minnu bɛ n'olu y'a sɔrɔ olu sera ka baara kɛ olu ka yakubaya n'o kɛra a kanu bɛ dɔ la ka kɛ ten n'an bɔra ye politiki mɔgɔw bi na olu kɔni bɛ k'u hakilila di kɛrɛnniyana yalima baara in n'a bɛ cogo min na n'a ma bɔ ten ko furancɛla fanga bɛ sɔn ka taa san 5 la dɛ min ye sango ye ka taa se Amadu Aya Alayibokum ale tɛ o hakilila in kɔnɔna na ka taa bila Mamadu Konate an k'u lamɛn. Sariya sunba mun taara 80 février 82 n'o constitution o kan ka yɛlɛma ni ye député yɛrɛ sigi cogo ye u sariya mun kɔnɔ a fɔ ma ko loi organique des députés u suganti cogo min na o kan ka yɛlɛma loi électorale n'o ye sariya kalata sɛbɛn yɛlɛmani kan ka dɔ la loi mun bi parti politique kunna n'u b'a fɔ ma ko charte des partis politiques o fana ye sɛbɛn de o kan ka yɛlɛma donc yɛlɛmani ban minnu kan ka kɛ kalo 18 na o ma se ka kɛ mais n'a nana tan fila la yɛlɛmani kelen mun sera ka kɛ o ye sariya sɛbɛn o dɔrɔn de sera ka kɛ réforme ye mun sera ka kɛ Mali kɔnɔ donc o kɔni o ma nimi wasa donc kɛwale de b'an jɛ ni kɛwale b'an jɛ n'an ma kɔlɔsi a y'a fɔ mun na ko san 2 transition bi ban an bɛ sɔn ka taa san 5 la n'an ma kɔlɔsi. Premier ministre min b'an kunna a nalen au mois de 24 mai juin kɔnɔna na atelier dɔ tun kɛra ale tun ye gouvernement ɲɛmaa ye k'a fɔ an ka kalata sariya min bɛ yen an k'a lajɛ an ka fɛn dɔw bɔ a la ka fɛn dɔw fara a kan pour que an ka se ka taa kalata la joona o kɛra o mais kɔfɛ comme a b'a fɛ ka monnaie bɔ de kɛ a ko non ko ale t'o fɛ il faut que organe unique yɛrɛ de ka kɛ an ka parti an ma sɔn ka taa la a fɔra ko an k'a lajɛ institution minnu b'an bolo caman ka bɔ a la parce que nafa ma ye a bɛɛ ka baara la je crois que 90% de ceux qui ont intervenu ont demandé parti ka bɔ 200 ni 70 ni dɔɔni bi u ka segin fo 2 ou bien 5 ka fɔ fana ko constitution kura ka yɛlɛma je crois que 75% des Maliens 85% des Maliens ont demandé non 75 ont demandé ko constitution kura ka taa fo jamana ɲɛmaa min ye o laɲini ka lahidu ta an jamana marabolo min lahidu ta o la f'u ka jamanakɔnɔdenw a kɛra fan o fan bɔra fan o fan u wele u ɲɛma wele k'u sigi u n'u ka kuma min ye sariya sunba kura min na bɛ fɛ k'a falen a ka se ka falen bɛnkan kɔnɔ. Ni tun ye
mado kay munu be niya suru akila ko jamana ko ngwana na ko bara munu be ke ko suma ulu nye ko rambe dugo ke jamana embasi na lafia obina sira be fela ka jamana blo sira ka nambora ye kulumbe wele ko arema ulu ko ni association bala ka fara nyonga ke kana ulu yorola wati be ube ka do association do no e fara ngakul do ko lu bismillah bara mi mula be ka fara fanga manye mo ka de me ta kanya suluma kulu do be munu nana faruka do bo akila di anga dawlame bi amba ko tare dongo done arema be bonye mo ko bina fara arema me bi bolo fa baka parce que ni ye force civile o tom belebele mali kono ani mali koka arema fene tom belebele mali kono ani mali koka nulu nana bi ku bolo di nyogoma ka sangani sorasu demeli anga président nyuma no e son excellence Assimi Goïta demeli ko amba ko tare parce que u côté ne jamana mbe yoromi asela anga nyogo tembla ka nyogo bolo mine pour que jamana in amse ka ben amse ka jamana in bo janfa dugu konnana ni ko jamana surtout ameri fondation ko la ko kam mali kura ko sigi senka abena ke ni mali denkelu ni akilna kuraw di kanganati ko akilna numenati chogo abena société civile ka sarafe wolma finitigi kunda wolma politique mo kunda ni mo min koni ete sorasi mo mi ete politique mo e jagwa jama to bela jele société civile o de okum kono nyanga ni ngo politique kunda ani mamunu akilna betani nyoyi anga je anga politique mo hake ko kadi uma o yemunye c'est que arima an kala nyini sini ngene arima ke parti politique bilibili bay ni mi se ka transition ka wale ko koromadu ga politique mo ka sarafe ani hake munu kaka ina fo politique je kulu aka se ka wuli ki jo on be to la ko nyini ni akilna mi fene be awna no e transition ka wale ko koromadu ni société civile kunda o bara arima fene jana ko hake bolo ko di awma an ko wuli ka joke ka société civile je kulu farnyonga ka transition ka wale ko koromadu joro ministre société civile kan ko fa ulu to kola ambalone ka foni tuya mado kaye o kofe kulu nyema Suleiman Dabele alere be akla di bara munu ga ke angalame depuis ton baraw damena dongo do ambi jekulu kuraw de soro beko kube président Assimi Goïta ka hakilna ne ko mali kono ni ton soro la mimbe président Assimi Goïta ka hakilna wale yala luti sega to ko kube président Assimi Goïta no fe bi wa no fe sini ye salifa to bi ani ton wolon vlade me bara la bi o ton nu be ba do joro ka bo mali kono ni ye police muso ka ton jatemine ni ye soro sikoro ka ton jatemine ni ye nyamakala ka ton jatemine ni muso tiye sabato ka ton jatemine ni na amba fo tare ka demisen ton farauka ka barakela ka ton farauka ko no bena na nyogo soro président Assimi Goïta ka akilna kofe ka fo bibina an men drone nyini an sigle no kan wakati ne makono ton do ka se ka yira mimbe président Assimi Goïta ka akilna walia vraiment ambu fo ko ka faso de nyimoyala amba nyini altisan ton to fe kana arema a dailele no be joyoro bala pour que anga mali anga sansoro anga mali anga seka jugu kele kono ma jugu ni kene ma jugu anga seka ambulu di nyoma ku kele pour que anga ke anyre ambaloren ka foni tuye Suleiman kaye afratu na mida karaga jamana la kamblo usraka nambura ye iri turu bara o kerenena ka boko lula sabati o bara o ka kanga jamana konana o dobura ka shigoroni kulumunu faranyo olu dobo akladi angulame ne to siaka bengali association solidarité femmes d'ici et d'ailleurs ne a membre do ay iri turu faranga bara tagabolo ka sangani an deme baga jekulu ka hakilnay no ye association malienne pour le développement du district de Bamako willa ka sama kangu deme ka initiative la mi journée de reboisement no be ka ke Bamako district konana ko kumu konana ayu accompagner sinon environnement o fana be anga domaine kono wele ka mi ba mbolo ka nyesin malien be ma ama fo malien be kele anga franyon ka nyongo deme ka barake mali kono yasa mali bi se ka tanye tuka mina bi na ya jache mine ani association malienne pour le développement du district de Bamako ay nyongo soroya ani en même temps ani force civile nyongo soroya o koro ba yira ka fo malien be ka famia am ga antega di nyongo am ga barake nyongo fe ko kum kono na association solidarité femmes d'ici et d'ailleurs aka ni initiative abe senka aya damne depuis le 5 août ka journée de reboisement ke mali kono na ay doke segu ay doke koro et masinata ça en cours déjà bi ambi bi kenaka Maître Madame Touré Aïcha Baba Keita, la Fédération des organisations et regroupements des associations qui soutiennent les actions de la transition, le force active né ou le présidentiel. Mali kona ya Mali koka, on be jakulu biduru anifla no NG flala me domina komibi. Anga adhésion laba minkara ou les associations maliennes de développement pour le district. Ni ala sonama commune bela jelebi nyoro jili soro on tokola wa nankala kan kono ame comité de veille aussi wala saka yiri nukola sini klima sera. Ambe dugo ke yiri tru mi media soro baro be ke ala ka sababai ka nyasa nga jamana manambura ye fana ka ufe kulu dobe no fana ekole nkorowe ku faso ute nyina yengo kera so yene ka wuli ka joba ke kena so ko jikundo nai ka saka wuli ka jo ke ka labe onke o kera faranyo nga bari ufe sanga ne wati be ka de meta ka nyasi fana ma o kulu yere nyema anga yere lame ne to e Butut Macky Sall
nga cɛkɔrɔba ye baara kɛ fana poste la Macky Sall an yɛrɛ fana ye école caman kɛ yan fo k'an bɔ yan ka baaraw daminɛ an ni minnu ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ caman b'a la n ka secrétaire général yɛrɛ bɛ n kɛrɛfɛ n'o ye Basaro an ye hakilina sɔrɔ ka association créer min bɛ se ka fana dɛmɛ a ka développement la o de hukumu nana ni an ka association créeli ye ka se fana kɔnɔna la bi association yɛrɛ créer kun ye kun damadɔ ye kɛnɛya b'a la kalan b'a la o bɛɛ bɛ don association ka baara kɔnɔ donc association créer ni sisan cɛ an ye activité fɔlɔ min mené o ye ka top organiser fana o kɛra 2021 bon top recette an ye wari min sɔrɔ la o bɛnna $2 ani tilancɛ ma o wari an y'o kɛ ekɔliso min bɛ yen n'an bɛɛ kalan k'a kɔnɔ Badian Jakite ekɔliso yɔrɔ dɔw kun tiɲɛnen don donc an ye o retaper n'a ye ka peinture k'a la ka classe dɔw kɔnɔna dilan o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jardin d'enfant dɔ bɛ yan public n'a directrice ye Maïmouna Jakite an ye tableau ban dɔw dilan ka di o ka denmisɛnninw ma parce que n'i ko denmisɛnninw faut que i ka moyen d'u ma u bɛ se ka kalan kɛ nɔgɔya la cogoya min na action sabanan ye min ye sisan o ye fana dɔgɔtɔrɔso CESCOM an y'a ye ji donna kɔnɔ samiya kɔnɔna la an ka mɔgɔw y'u ye mɔgɔ minnu bɛ tɔn kɔnɔ k'a ye ko vraiment an ka fara fana ɲɛmɔgɔw kan maire ni a ka préfet kan n'an bɛ se ka min kɛ an k'o kɛ o hukumu na an nana ka kaniko kɛ pour que ji kana se ka sigi dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sisan o baara de bɛ sen na an fana nana an ka assemblée générale kun ye bi ye mɔgɔninfin i bɛ sigida min na o de ye i k'a k'i wasa don sigida taabolow la ani sigida yiriwali k'a ɲini association fɛn fɛ n'u b'a anw ta cogoya la k'a ɲini bɛɛ fɛ ko bɛɛ tɛ se ka da jamana kun an yɛrɛ fanga bɛ se ka minnu kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan kulu ni kulu si tɛ si tiɲɛ ni min bɛ se ka fanga kɛ min ye o k'o kɛ o de ye développement ye décentralisation b'o yɛrɛ de ko fɔ sigida o sigida aw bɛɛ ka se ka aw wasa don aw ka sigida la k'a labaara pour que jamanadenw ani sigida kɔnɔdenw bɛ lafiya cogoya min na an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye kulu ɲɛma kan ye o kɔfɛ u taara mara min kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnna fana yɛrɛ maire n'i y'a sɔrɔ Abdoulaye Kulubali Ndoma ale ma kɛ nisɔndiya dogo a yɛrɛ kuma min fɔ nin ko in senfɛ o filɛ ne Abdoulaye Kulubali komi denkɛ ka maire ni fana association ninnu n'o ye fana ekɔliden kɔrɔ association dɔ de dilan ala y'a kɛ kɔsa in na sanji nana ji donna dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ ninnu ni polisiw ka yɔrɔ ni u farala ɲɔgɔn kan ka na ka dingɛ sen dɔgɔtɔrɔso laminimini na ka taa bila gutɔrɔnda la k'o kɛ dɛmɛɲɔgɔn ye ka ɲɛsin fana na a lamini dugu bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ sɔrɔ an ka CESCOM a bɛ se ka bɔ ji kɔnɔ cogo min na u y'o kɛ an ye nin waleya ninnu kɔni b'a jira k'a fɔ ko fana ka den u hakili bɛ fana na parce que nin ye fana ekɔliden kɔrɔ ye a caman sigilen di fana kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ dɔw bɛ Bamako dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la mɛ o kɔni ye tɔn in sigi fana yan nɔ u bɛ to ka na u n'u ka ɲɔgɔnyew ni fɛnw kɛ u ma ɲinɛ k'a fɔ k'u ti fana yan nɔ k'u bɛ ɲinɛ fana kɔ u ma ɲinɛ fana kɔ ni ko ko bɛ fana yan nɔ ni wa ni dɛmɛ ka kan u seko ye min ye u b'o ko la an b'u fo k'u barikada o la ninnu filɛ ka min kɛ nin ye n'a sɔrɔla ko bɛɛ tun b'a kɛ nin cogoya la tan dɔ a ka ca ala fɛ dɛmɛɲɔgɔnya bɛ na wasi n'i y'a mɛn ko miiri komini dugu bɛɛ lajɛlen de ta don k'a fɔ ko ne ye maire ye ne de ta ye dugu ye ou bien ne ye maire ye ne de kelen kan k'a bɛɛ kɛ maa kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ hali jamanakuntigi a kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ fo mɔgɔw ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni bɛ yen nɔ a ka ca ala fɛ an tɛ dɛsɛ mɛ n'a kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ bɔra a la fo k'a kɛ ɲɔgɔn seginama cɛ i b'a ye hali n'a bɛ sanfɛ a bɛ jigin an b'a ɲini kulu tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i jija ka se ka ninnu da ɲɔgɔn na kɛ n'o kɛra a ka ca ala fɛ an bɛ degun minnu kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye fana ka maire kan ye Abdoulaye Kulubali a fɔra cogo min na ni bɛɛ lajɛlen ka kɛta kɛ jamana kɔnɔ na basigi bɛ yen n'an kun b'o kan sɔrɔ min bɛ yen n'an bɛ k'o ɲini ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ yen n'an bɛ k'o ɲini an kun bɛ da o kan ala kana hakilila in caya n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samake mun b'e bolo an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Alizerikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ dɔ furancɛ tɛmɛnen na min ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron k'ale tun bɛ tile 3 taamana Alizerikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko tagama kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jɛɲɔgɔnya baara min bɛ Alizeri jamana ni Faransi jamana cɛ ni ka se ka dɔ fɔlɔ k'o ka cogo min na mɛ ko min ye taama ye k'a ma tulu tigɛ dɛ bawo ko tile 3 yɛrɛ don ko min ye Alizeri marabolo don n'o ye Urayen min ye Emmanuel Macron ko a kɔni taara munumunu salo daminɛ ko a ko ma diya kosɛbɛ bawo ko min ye nɛnikisɛ bilenw ka taa se dɔgɔyali ma ka taa se ayɔ kuma caman ma ko ni marabolo kɔni y'o ta ka Emmanuel Macron kɔni sɛgɛrɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Nizeriyakaw fɛ yen Nizeriya kɛlɛkɛcɛw ka kuma lase la o y'a yira k'a fɔ dɔ fana tɛmɛnen na ko min ye Nizeriya kɛlɛkɛcɛw ye ko marifatigi jɛkulu min n'an b'u wele ko groupe terroriste o maa 57 k'u ye olu bɛɛ lajɛlen kasara u ni la ko min ye maa 1000 ani 600 bɔɲɔgɔnko ni marifatigi jɛkulu na k'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna u yɛrɛ di walasa
walasa u se ka kisi cogo min na n'an bɔra ye an bɛ taa Laginɛ Conakry an b'a ladɔn k'a fɔ Laginɛ Conakry fanga ɲɛma n'o ye cɛmancɛ fanga ma ɲɛma n'o ye colonel Mamadi Doumbia ye ale bɔra ka sarakisɛ dɔ ta n'an b'a wele ko décret ni ka se ka yɛrɛmarakafo n'o ye mairie ye ka o caman kɔni ko olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw kɔni ɲɔngiri ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni mairilaka ninnu ko min ye yuruguyurugu ka fanga ka bon u la kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra ye an bɛ taa bɛnɛkaw fo yen bɛnɛ lakanabaaw n'o ye polisilakaw olu ye wulikajɔ ka dɔ fana tɛmɛna ni ka se ka maa caman kɔni ko olu wele ka taa bɔgɔ jɛnɛ kan a yirala k'a fɔ wulikajɔ in kɔnɔna na sa ko u tɛgɛ dara min ye ɲɛnamafɛn caman de n'an b'a wele ko chanvre indien o ni yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na n'an bɔra ye an bɛ taa Angleterre an b'a ladɔn k'a fɔ nin ye musolaka dɔ ye ale sisan yɛrɛ tɛmɛ san 29 kan a ye filaninw bange ko filaninw n'i y'u ta ko la k'i b'a ye ka dɔ kɛra finman dɔ kɛra jɛman ko dabaliban ko nka maa minnu n'an b'u wele ko expert génétique k'olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in k'a bɛ kɛ ko nka ko ni ye muso 1,000,000 ta ko 1 dɔrɔn de bɛ se ka nin kɛ ko wulikajɔ ka kɛ ko walasa a ko ka se ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ n'an bɔra an fɛ ba Maliba kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ an ka marabolo min n'an b'a wele ko Nioro du Sahel ko an bɛ don min na ko bi min ye turukunbɛkaw ye ko olu kɔni a yirala k'a fɔ a bɛ san kelen bɔɲɔgɔn bɔ ko min ye mankan dɔ kɔni ko bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ sanga ni sanga ko a kɛmɛ sababu ye ni ka se ka maaw kɔni sɛbɛkɔrɔ sira ko wele kɔni bilalen don faama ma Mali ɲɛmɔgɔ ma u ka se ka taa nin ko in sɛgɛsɛgɛ walasa ka u tɛgɛ da kisɛ kan karamɔgɔ Abdulaye an bɛ sɔrɔ jamana kɔ ka wula kunba dɔ tu ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala a ma kɛ fɛn fɛn yarabi Ala ka nɔgɔyali se di an ka jamana ma ka se ka ko bila hɛrɛ ani badenw minɛ kɔnɔ